Walima aw ni ɲakuma a bɛ semaine damadɔ bɔ sisan collectif dɔ bɛ wele ko Biton u ye fɛn caman bila sen kan min fanba ye rassemblement des jeunes chômeurs u tun bɛ fɛ ko min kɛ kalo tɛmɛnen le 23 juillet o ma se ka kɛ ɲɛfɔli dɔ delila ka k'a kan u ye communiqué dɔ bila site kan mɔgɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye min y'a to u ma se k'o kɛ nka kɔsa in na u ka porte parole dɔ bɛ min tɔgɔ ko Sega Jara ale bɔra ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ ka taa hali bi ni mɔgɔ u ka tɔndenw ka se ka ɲɛfɔli k'u ye ka taa hali bi ni minnu ma faamuyali sɔrɔ u ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ko a annulera a reportera min kama parce que u ko k'a ma annulé a reportera de ko u bɛna lajɛ tilew kɔnɔ u bɛna se ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa ka se ka rassemblement in bila sen kan tuguni ko walasa ko o ka se ka kɛ ko olu yɛrɛ bɛ fɛ de ka u ka organisation ye n'o ye Biton ye ka sigi ka ɲɛ ka structure k'a la comme a fo sisan Biton u tun y'a kɛ ko président t'a la secrétaire t'a la commission dɔ tun bɛ yen k'a gérer ko mais sisan k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka président k'a la ka ɲɛmɔgɔw k'a la walasa u bɛna don n'a nataw la fɛn minnu bɛ se ka bila sen kan walasa ka se ka u ka rassemblement in ka se k'o tenir cogoya min na o ɲɛfɔli ninnu bɛɛ kɛra o de senfɛ mɔgɔ kɔni caman ye faamuyali sɔrɔ a la bɛɛ ko tiɲɛ na k'u ye nin faamuya parce que dɔw tun ma se ka faamuyali sɔrɔ a la wa fɛn caman tun fɔra o kɔfɛ n'o bɔra yen opération de déguerpissement dɔ fana bɛ sen kan bɛɛ b'a kalama a bɛ semaine tɛmɛnen a bɛ sen kan commerçant minnu bɛ sirada ninnu na gouverneur wulila ko ka olu bɛɛ bɔ yen ko sommet min bɛna sigi sommet min bɛna kɛ Mali la Bamakɔ yan France Afrique donc sommet in de dakɔnɔna na u y'a fɔ ko ka olu bɛɛ wuli ka bɔ yen o kɔni o fɔra wa a kɛra wa mankan dɔ bɔra a la fɛnɛ samedi tɛmɛnen mankan an y'o da o kulo kan o mankan in kɔfɛ mɔgɔ caman kɔni wulilen don k'a fɔ ko déguerpissement in ko a ma k'olu sago ye ko kojugu tɛ kosɛbɛ ten nka a kɛcogo de man ɲi olu la Biton kelen olu ye communiqué dɔ bɔ bi u ye communiqué dɔ bɔ kunu min na u b'a fɔ ko u bɛ collectif in olu ko k'olu bɛ jeunes diplômés de bɛ jeunes chômeurs olu bɛ yen olu de kama donc déguerpissement in dun a bɛ kɔlɔlɔ lase chômeurs de ma parce que ni u ye mɔgɔ minnu lawuli olu bɛna tila ka kɛ chômeurs de donc k'olu kɔni ka ŋaniya ye min ye laɲini ye min ye ko gouvernement k'a ɲɛɲini de sisan n'u ye mɔgɔw lawuli u bɛna fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o mɔgɔw ye minnu lawulila walasa olu minnu ye collectif ye ka se k'a fɔ ko emploi ka sɔrɔ a kana kɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ gɛn ka tila ka taa dɔ fara chômeurs de kan ko olu kɔni ka laɲini ye min ye ko opération in ka jɔ fɔlɔ k'u ka u ni commerçant bɛɛ ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ n'u ye ɲɔgɔn ye u ka jateminɛ kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa problème kana sɔrɔ o ko la o dakuruya damadɔ na o de tun ye actualité an tun bɛ se ka min dakuru kan bi